Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Là, nous vidéo qu'on a amené comme Sidiki Diabaté, Aleni Mohamed Samassekou ou kun karla nyona ou ga nyona clash réseau sans faire mi ou se nyona amno do foyana ni vidéo ngono yemo ko frère kana ina ki abonné ni ga cloche de notification activé wala sama vidéo na taw kana na foy ko mune Sidiki Diabaté Aleni Mohamed Samassekou se nyona kungo Sidiki vidéo do bla video mi na buga kuma radio news ka abuga radio news tan ko so ayira wa video kono ko radio news jatigi mi ne ya bisika ko bawga ko jatigi horondo wari wabulo pi mobulu jama wabulo on dirait Sidiki ye o video mi ke o de digira Samassekou la ni Samassekou fana bora ni ga jabi kan ni chama fama Sidiki ga video yi anga janga le nyofe Wadane do Sidiki Diabaté ke Diabaté ba music nala e jatigi mwandima bonya kono karama kono jatigi mwambe se ka kobaki ni se ka prévu ko RB ou de kan et puis jet suma de aller pour l'instant Afrique était Dubaï était alhamdulillah rabbil alamin lu ma ko aéroport be Mali bolo jondo le roi 12 pour l'instant ni mo ko si bolo na on fana kelente avec fond ma comme McLaren avec fond ma comme Lamborghini ni suite tuguni avec fond ma Urus Lamborghini Urus ni suite tuguni avec fond ma comme Kinan Rolls Royce et voilà. Balma ayara kon bora Sidiki ga video le sisa ayara akil na jumane Sidiki ga video no eske akamni Samassekou do ma Sidiki Samassekou to ko angon ma ira la ka fo Samassekou koni e jabili Samassekou yara bora ga video do ga no video bla awu Sidiki do ya ko so o video ngona aba fo ko jelige mi ni odona kasola jelige mi ni o ya terge muso kanu ay kuma chama fo be do Allah masigi kon ta to ma be kon ya do abiga mo mjabi utma Samassekou ga video flani be Samassekou ga video ga jando ni anga janga le no na fora ala ni here beki e ka do kasola ko ka million tan buru doron saraka bo ko sona ke desarola fo ala ga jatigi nyong de bu bolo fara nyonga de ko yorola e kan ki gere ni Jeli kere ka bara kera horo muso ukanuni feki isa itike mai ple kana da bersi mare buamle fa awari adina fani jeli ke ka bara de ko e jatigi munu be here ke kanuga na folo bo ka di ema ebe kla ko nda folo kala de takata ulu muso ukanunai bu shuburu kanunai ne mi ye jeli kere e la banjo ko bisonga na da ba de ko manata jeli finyema ni en folo en kai o fieb se la ke buna adama de me buna adama de bolo de ngoni kele jeli nyana mon kan koromatike o be se ka be ama jeli nyana mon kan anneni o be se ka be ama jeli lo jura to fana jeli nyana mon kan anga muso kanu o be se ka be ama jeli nyana mon kata an do muso no fe o be se ka be ama ma ma keri jatiye ni ma mun do muso kanu yo kor muso kanu ni mamu ba kanu yo tanti kanu de baro la e ka lojura e ka nga to ko ti ma no ala ti ma ke lojura e ka sa no ko ni fembe fona be ku ne fe fo joli lojura to ka fo ka bi ne o be ka bi ne koroma ti ayi ete ne mo hotela ayi ne mo ko bi ga jatigu de la jatigi fe ki dalen do ala de ka bi ko fe ko nchigile no ko mi ga kono avec les droits courageux. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ne ko nguga ni sa. Voici. Ma Jelimu nani président de la République usigira. Amana fanyai. Ani ministre usigira. Amana fanyai. Ani député usigira. Amana fanyai. Ani ma qualité chukube usigira jie kono. Amana fanyai. Isela ka musoro. So linkele. Mumbi bolo. Mobili linkele. Depuis domina, ne mobili sangadinga artisima, ni jeli ngo ko daba yesu ngotai.
ala ti ma ke lojurato e gansa lojurato me jogo dama ni fiye lojurato la lojurato ni ma soro jato be ba soro nyengo do ni nyengo te hasidi do lojurato ka bara yu donc ni desara wembele la ni desara ko wara la ko na besi ni ne Mohamed Samassekou de fait aya mbi bismillah ni ne oro suka 2023 ni ne to ko gosi oba fo Sidiki yana ko ne Mohamed Samassekou ko de uya daga kuma ku ka war tiki na loma ko ne ma oba fo Sidiki yana ko ne ma fo ka jatu mu tese ka ni sa ai ne mo ko me ko pour le moment o jara ale o ma jara ale ko mari histoire kono watu ka palmarès corona na abe foko Samassekou de 23 kono ajo aka o ya folo yi flana iba fa yana ko ne Samassekou ko McLaren te ko sunguru ba be do de kono Dubai ya ne kamalen ngoro metri flade ne ti se ka do McLaren ngono c'est comme kamalen ngoro ki sigi kurunga ko e folo ko flana ko je barabisi a 800 te ayi ko pak AMG de do paki de be kala be modifier de oron suti se ka modifier kuma ta gosi la mama ni e 2023 no bora amena Lamborghini na iba fa ko ne ko Lamborghini ko be afo Sidiki yana tukuni ko ne ko Lamborghini ko o fitini ni ayi ko ne ka go oma ko ne metri fla de kilo keme amidoni ne ti se ka do kono c'est comme une sigilendo kurunde ka nga sokono nana ko Lamborghini katikati ko ne ta fe parce que muna o Lamborghini katikati ni oran swing mo o sabade sa a fitini ni mo nani sa ne mo bi ferla de ne ba tu de kono nana ya on na borola amega na le oran suka kilinana nyo fi ma sa ma libre ma folo akula